Aw bisimila don kibaru kan kanta meja jasiraw kan biye alamisa ye utukalo tile 8 san 2025 a don kibaru kunnafoni la fanbaw k'a lodɔnna k'a fɔ Mali ka farikolo ɲɛnajɛkɛla min bɛ yen ni musolaka don Sika Kɔnɛ ale kunkanko kuma a cayara dɔgɔkun in kɔnɔna na ka sababu kɛ dolanci min tɛmɛna ni o ni Nizeriya ni ɲɔgɔn cɛ Mali kɔni kɛra jɔyɔrɔ filanan ye o kɛra sababu malidenw bɛɛ lajɛlen nisɔndiyara wa malidenw bɛɛ lajɛlen tare fɔ an ka basigɛtekɛla min kunna Sika Kɔnɛ kunnafoni bɛna ɲɛfɔli kɛ a la Marɔku jamanaden minnu tun bɛ yen ni shɔfɛri kun don maa 4 bɔɲɔgɔnko don janvier kalo tile 18 tɛmɛnen na olu tun minɛna nka kari tɛmɛnen na Mali marabagaw ani Marɔku marabagaw u jɛra k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni maa 4 min k'u bɔ u bolo la kunnafoni bɛna ɲɛfɔli kɛ a la tigi b'a la ka kɛ Irisi jamana kan ka sanga ni jamana minnu bɛ yen k'a fɔ olu tɛ kɔgɔjida la Mali jamana bɛ olu la jamana 32 bɔɲɔgɔnko don minisiri ɲɛma ale b'a la ka jamanakuntigi nɔrɔ fa Irisikaw fɛ yen kunnafoni bɛna ɲɛfɔli kɛ a la ninnu de ye kunnafoni minnu bɛna lasa balimakɛ Abdulaye Kanta fɛ k'aw ɲinafɛ diya in a ka cari kosɛbɛ aw bisimila. Agence Dunia Travel Service ako abibu nyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na n'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o bara de sɔrɔ duniya la kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min y'i k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lakika sanuma o bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Ni ye umura spécial belebeleba labɛnnen ye ko bɔ voyage fɛ alisilamɛ bɛɛ lajɛlen ye min ye sigiyɔrɔma 2 ye sigiyɔrɔma fɔlɔ aw minnu b'a fɛ ka tile 10 kɛ sigiyɔrɔma 2nan minnu b'a fɛ ka tile 15 kɛ u ka convoi fɔlɔ o bɛna wuli utukalo tile 20 ka taa bila utukalo tile 31 na convoi 2nan o bɛ daminɛ septembre kalo tile fɔlɔ ka taa bila septembre kalo tile 11 na ka yira la ni umra spécial kofɔlen na aw ka visa billet d'avion aller retour ka fara hôtel luxew kan minnu ka sɔrɔ haramu na aw ka dumuni ko déplacement ka fara karamɔgɔ jolenw kan minnu bɛna bila aw ɲɛ ka taa nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen yira aw la ni aw mago bɛ kunnafoni wɛrɛ la aw bɛ se ka wuli ka se Kuba voyage jabalaba la min filɛ ni Bamakɔ kura ka o to aw sigiyɔrɔ la ka kunnafoni bɛɛ lajɛlen sɔrɔ 20 22 19 06 walima 71 24 24 24 walima 64 56 56 56 walima 76 48 41 93 Kuba voyage ka aw lafiya hiji ni umrɔ bɛɛ lajɛlen na kunnafoni daminɛ na k'aw lodɔnna k'a fɔ an ka basigɛte tanda min wele ko Sika Kɔnɛ ale kunkan kɔrɔfɔ o cayara kosɛbɛ ka sababu kɛ a ka faso kanu ko ɲɛsin a faso ma hakilijigi bolo ma a tun bɛ États-Unis jamana kan min ye clubba dɔ la a y'a ɲini o club in fɛ k'a fɔ faso mɔgɔ sera a ma
ale bina ni ka faso bɔ bolo la. Club y'a jira la k'a fɔ i kɛra nafɛn ye ka jamana kan, a dɔ la i ka musakaw a bɛ sɔn ka tigɛ, a dɔ la fana baara ɲɔgɔnya o bɛ se ka bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ. Siga Kɔnɛ a ye nin bɛɛ lajɛlen ye ka don ko in da fɛ. A ma ɲɛ min kɔ, a ka kɔntara kɔni o jɔra ani nin club ni ɲɔgɔn cɛ. Nka min y'a la nisɔndiyaba ye, kunnafoni sɔrɔla k'a fɔ Espagnekaw fɛ yen olu ka tɔn dɔ o bɔlen bɛ nin musoba in nɔfɛ. A ma nimisa ka na a ka jamana nɔfɛ nin dolan in na min n'a kɛra Côte d'Ivoire jamana kan. A kɛra sababu ye finali kɔni tana Mali ani Nizeriya ni ɲɔgɔn cɛ. Nizeriya olu ye sɛbɛn sɔrɔ Mali kan. A kɛra sababu ye Mali anw kɛra deuxième ye nin ko senfɛ. Kumana min na an ka ndolancilaw n'o ye basiketikɛlaw ye olu selen Mali la yan, an cakɛɲɔgɔn Cɛrno Njayi ale ni Siga Kɔnɛ o jɛra ka masala. Sira min sɔrɔla ka bɔ kɛnɛ kan ye olu filɛ nin ye. Afro basket o tun bɛ sen kan, maliyɛn bɛɛ tun bɛ k'a lajɛ bɔlɔlɔsiraw kan, an ka telew kan, arajo sow la. A kun ka di bɛɛ de ye an ka basketkɛlaw ka se ka na ni kupu ye an ka jamana kɔnɔ. Nka u ni Nigeriya bɛnni, Nigeriya sera ka sebaya sɔrɔ, an ka mɔgɔw u ma sebayaba sɔrɔ, nka u kɛra vice champion d'Afrique ye. Donc ani maa min bɛ ɲɔgɔn fɛ, ale de ye Sika Kone. Bɛɛ bɛ Sika Kone dɔn. Sika Kone de ye ko in jɔnjɔn ta, a y'a tɔgɔ ta. Je pense que a ye point mun sɔrɔ, ma d'a la ni maa ye o point sɔrɔ kɛnɛ kan. Sika, i ni tile. Monsieur ni tile. Folikan jumɛn b'i bolo, maliyɛnw ɲɛ b'i la. Bon, folikan bɛ n bolo ka ɲɛsin maliyɛn cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen ma. N bɛ maliyɛn cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen fɔ. Minnu bɔra ka an soutenir, an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen. D'accord. I ye médaille de, n'est-ce pas? Ah. I ye mun médaille? Bon, vice-championne. Yeah. Voilà. Donc, on est vice-championne. Oui. Donc, nous médaille. Ok. Maintenant, qui est Sika Kone? Sika Kone est Johnny. On me fait un peu. Parce qu'il y a un mec qui vit basket, qui donne un peu basket au Kono. Il est Espagne, il est Jamana Vero. On nous voit Timon Ekosa qui est États-Unis d'Amérique. Donc, moi, on est sur un ITC fin là. Il y a Joro du même fac, il y a club du même à IRFA. Bon, ni basket d'amener yanno, malla, janga fi no, falaje janga fi no. Bon, ni basket d'amener yanno. Et après, ni opportunité sur la Espagne. Bon, un club follow qui est en Canterbury School. Bon, on est kera sababu katara ngata en Espagne. Et après ça, ni ala ke ni tukolo drafté là et ni États-Unis sur au sababu de. Je club du même. Mais j'ai dit, mais c'est en Washington Mystic. Mystic. Oui. NBA. Oui. Donc, pour qu'il y ait NBA là, il faut qu'il fasse sur l'université là, c'est ça? Oui, c'est vrai. Donc, mais nema ta université là, né à travers l'Espagne. À travers l'Espagne. Oui. Donc, il y a match de catch away qui se basket là. Bon. Oui, Soukanti. Bon, mais j'ai Espagne. Bon, entre Espagne, j'étais trop jeune. Et une opportunité soit à Espagne. Et on m'a j'ai non. Et après, même temps, mais j'ai payé fan fait. Bon, je dirais que au draft no gagnera parce qu'il a oui, c'est vrai, on m'a j'ai gagné Espagne. Mais c'est qu'à faut, il y a des cas dans draft là. Je dirais que c'était à travers de l'équipe nationale. L'équipe nationale. Oui, parce qu'il a, bon, c'est vrai que j'ai gagné Espagne, mais en Oukmanie, que j'ai plan international sans fait, nous on fait en équipe nationale, bon, à la qui j'ai l'équipe nationale fait, et là-bas aussi, alhamdulillah, et c'est comme ça que nous sommes aux États-Unis. Quand on profite à Malien Mounoussik, mais Côte d'Ivoire en bouffe, parce que Afro Basket d'amener Côte d'Ivoire, équipe Moumala, Jamana Moumala, ta Jamana Moukana, Nema Fli, Jamana Moumala, voilà, Jamana Mouacha, mais au Sera Jamana Chaman Chi, faut qu'on a c'est final là. Maintenant, Siga, Malien on me fait qu'on a une coupée, parce qu'il va faut corroler, avec une coupée corroler. Mais ni fan Afro Basket, ou fan moi qu'on s'y met au coron. Moulé m'a marché, pourquoi on m'a à Nigeria Ti? Bon, ma fongo en Nigeria équipe là, Angera Kanya, Angera Kanya. Bien sûr qu'il y a des en erreur ou bien non, on corrigé, mais en Angera Kanya, on y rebedi 100% et dans la sonama, Aminana essaie de améliorer,
dans 2 ans an se ka nani coupe malais inchallah. D'accord, mais a y'a jateminɛ k'a fɔ peut-être performance mun kun b'olu la o de kun t'aw la wa ou bien u ka équipe sigicogo kun ka ɲi kosɛbɛ o de kun. Bon m'a fɔ Nigeria ka équipe filɛ nin ye u bɛ ɲɔgɔn bolo a mɛnna. Voilà, u bɛ ɲɔgɔn bolo a mɛnna et c'est un peu différent que i n'a fɔ anw. Bon u bɛ ɲɔgɔn dɔn en plus que u bɛ ɲɔgɔn bolo dans presque a bɛ san 5 bɔ u bɛ ɲɔgɔn bolo u bɛ équipe nationale kɛ ɲɔgɔn fɛ. Alors, c'est un peu difficile k'a fɔ ko i bɛ se k'o équipe sugu cɛ ten tɔgɔ la. Et il faut que niveau qui il faut que tu dois être concentré dans 40 minutes. I kana na erreur fana kana caya, tu vois. Et en plus que en équipe on est jeunes et on espère vraiment que an bɛ se ka continuer ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Et dans 10 ans, on se ka nan coupe inchallah. Inchallah. Donc maintenant on bɛ aw fo parce que ko bannen Nigeria kɛlen ka aw ci maliyɛnw malgré que ko sera nin na maliyɛnw ma dimi mɔgɔ ye tɛgɛrɛ fɔ ye ka tila ka dugawu kɛ aw ye ka courage ɲɛsin aw ma mais an tilala ka i ka lettre i ye sɛbɛnni dɔ kɛ nazarakan na sɛbɛnni kɔnɔ i bɛ ka mun de fɔ et puis mun na i y'a décidé ka sɛbɛnni kɛ. Bon, il y a décidé que c'est bellique parce qu'il a malien mogoya ou y'an supporté tout comme na. Côte d'Ivoire yɛrɛ kɔnɔna la malien minnu bɛ yen fɔlɔ depuis an taara depuis au début u b'an supporté. Et n ka foli bɛ Côte d'Ivoire malien fɛn fɛn bɛ Côte d'Ivoire n ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye k'u fɔ k'u barikada u y'an soutenu min kɛ an soutenu et an nana yan nɔ fana. On est arrivé hier presque 1 heure. Malgré tout ça, mɔgɔ kun bɛ aéroport la k'an kunbɛn. Mɔgɔ kun bɛ aéroport la k'an kunbɛn. Alors vraiment ça a y'an touché quoi. A y'an touché vraiment k'a ye i n'a fɔ u bɔra k'an malgré que an ma se ka na ni coupe ye mais maliyɛn u bɛ k'an supporter cogoya min na vraiment a diyara an ye yɛrɛ de. O diyara aw ye. D'accord. Donc maintenant an y'a ye ministre des sports u bɛ wulikajɔw ni fɛnw kɛ kumakan jumɛn fɔra u ye walima bonya jumɛn dira u ma jamana ka côté la. Bon n bɛ foli lase Orange ma vraiment u nana u ye bonya minnu k'an ye an b'u fɔ k'u barikada. Bon Orange il était toujours là u b'an soutenir wagati bɛɛ même si n'an an cira n'an nana et ils sont toujours là vraiment n ka foli bɛ Orange mɔgɔw ye yɛrɛ de. U ye bonya di aw ma téléphone fo ka taa bila million tan. Awɔ. O tɛ wa. Awɔ. Ani jumɛn wɛrɛ. Donc a y'o bonya sɔrɔ donc an bɛ en profiter ka ministre yɛrɛ fo ministre des sports fo ka waleɲuman mina kɔrɔfɔlaman jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin jamanadenw ma nin baara ɲuman in na yanni 2027 cɛ. Bon kumakan laban min bɛ bolo ka ɲɛsin jamanadenw bɛɛ lajɛlen ma k'u fɔ k'u barikada vraiment u y'an soutenir cogoya min na a diyara an ye yɛrɛ de a diyara an ye an kun ma sigi ni nin ye c'est vrai que a kun ka d'an ye ka na ni coupe ye mais an ma se ka na ni coupe ye mais malgré tout ça u y'an soutenir i ma a diyara an ye yɛrɛ de an b'u fɔ k'u barikada équipe bɛɛ tɔgɔ la n'Ala sɔnna ma u ka continuer k'an supporter n'Ala sɔnna ma dans 2 ans an bɛ baara kɛ inchallah ka se ka na ni coupe ye inchallah. An balimaw yaasa ka kunnafoni tɔ dafa an cakɛɲɔgɔn Bonafan Dumbuya ale ye ɲɛfɔli kɛ Siga Kɔnɛ ale ka nin lahalaw kan olu filɛ nin. Sika Kone ni a ka tɔn Washington Mystic ka bɔ États-Unis u cɛla contrat jɔra pewu u y'u bolo bɔ Sika Kone kan na ayiwa tɔn yɛrɛ de ye a bila wula in na u ka bɔlɔlɔ siraw kan an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn. Je pense que ni kuma in cayara tile 2 in na kosɛbɛ Sika Kone k'a ye sacrifice de kɛ ka na jouer faso fɛ Mali fɛ Afro basket la min kɛra Côte d'Ivoire sisan ni Mali kɛra jɔyɔrɔ 2nan ye ni Sika kɛra 5 majeur la bogotigini 5 min compétition yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛnɛ kan minnu ɲɔgɔn tɛ yen ayiwa Sika Kone nali ma diya a ka tɔn ye k'a ka tɔn ko k'a kana na ko sinon a bɛ se ka kɛ gɛlɛya ye a ka contrat la ayiwa donc o kuma in de bɛ sɛbɛntiya ka d'a kan a ka tɔn Washington Mystic ka bɔ États-Unis u y'a bila bi i n'a fɔ aw ɲɛ b'a la cogoya min na ko u bɛ Sika Kone fo a ye baara min kɛ ka di u ma donc u cɛla contrat k'o kɔni jɔra ayiwa an bɛ dugawu kɛ Sika Kone ye mais o yɔrɔ bɛɛ an ye kibaruya minnu sɔrɔ kibaruya minnu bɛ ka bɔ o ka di ani Espagne tɔn dɔ kɔni bɛ kuma la kumaɲɔgɔnya minnu bɛ ka avancer kosɛbɛ parce que n'i bɛ Sika baara la je pense que a man ka gɛlɛya en plus malidenw tellement le pays est fier d'elle n dalen b'a la k'a fɔ ani malidenw bɛ ka dugawu min k'a ye a
ka gɛlɛn ko sika ko ne ka sigi k'a tɛ tɔn sɔrɔ ayiwa ko Espagne tɔn dɔ y'i bolo bɔ a nɔfɛ wa o tɔn dɔrɔn tɛ tɔn wɛrɛw bɛ yen minnu kun y'u bolo bɔ sika ko ne nɔfɛ mais a ka surun tagali la Espagne ni waati in na an bɛ dugawu kɛ sika. An b'a ladɔnniya k'a fɔ Maroko jamanaden minnu tun ye chauffeur ye maa 4 bɔɲɔgɔnko tun don janvier kalo tile 18 san 2025 ninnu tun minɛna Bamanciwale tigilamɔgɔw fɛ nka kalo caman tɛmɛnen kɔfɛ Mali fintigilakaw Maroko fintigilakaw u jɛra k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma yaasa ni maa 4 olu bɛ se ka lakila cogo min na karidon ninnu kɔni ye u yɛrɛ sɔrɔ min ye Mali fintigilakaw olu bolo a kɛra sababu ye ntɛnɛndon ni jamanakuntigi o ye ɲɔgɔn ye sera min sɔrɔla ka bɔ jaw la olu filɛ nin k'a fɔ k'u minɛna Mali tilebiyan fan fɛ Burkina Faso ni Niger dancɛ la k'a fɔ ko mɔgɔ ninnu chauffeur mɔgɔ 4 de tun don u ye waati kɛ Bamanci kɛwale tigilamɔgɔw bolo ni u tun bɛ otage la u bolo k'a fɔ ko waati caman kɔfɛ fɛɛrɛw de sigira sen kan Mali lakana tigilamɔgɔw ani Maroko lakana tigilamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ kunnafoniw kɔnɔna na min y'a to ka bɛn ni dimanche tɛmɛlen n'o ye kari tɛmɛlen o ti kalo tile 3 san 2025 ni maa 4 ninnu chauffeur maa 4 ninnu kɔni ala y'a kɛ u ye u yɛrɛ sɔrɔ u kisira ka bɔ Bamanciwale kɛbagaw bolo k'a sɔrɔ fɛn ma u si ni sɔrɔ k'a fɔ ko nin kɛra bolodi ɲɔgɔnma ye min kɔni a kɛra ko wasalen kosɛbɛ Maroko ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ baara ɲɔgɔnya hukumu kɔnɔna na k'a fɔ ko nin chauffeur maa 4 kɛlen kɔ ka lafiyada sɔrɔ ka bɔ Bamanciwale tigilamɔgɔw tigɛ kɔnɔ o bisimilala tɛnɛndon an ka jamana kuntigi fɛ n'o général d'armée Assimi Goïta ye a ka faamaso yɛrɛ la ni o ye Kuluba ye a fɔra ko nin ye hakilina min kɔni a kɛra ni kekuya ye a bɛ fɔ min ma ko diplomatie sécuritaire o kɔnɔna na n y'a fɔ cogoya min na bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔ Mali ni Maroko jamana lakana kɔlɔsiliko bondaw ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ ko nin fɛnɛ bɛ farafinna ni ɲɔgɔn cɛ dɛmɛɲɔgɔnya fɔ kosɛbɛ k'a fɔ ko farafinden bɛɛ de kelen ni gɛlɛya ye dɔ sɔrɔ a kɛra cogo cogo dɔ ka kan ka jɔ dɔ kɔkɔrɔ min ye ka farafindenw ni kisi o waleya ka sabati ko a fɛnɛ bɛ bɛɛ wele min ye Bamanciwale ka ɲɛsin o kɛlɛli ma ka da kan ko fɛn dɔ don min tɛ maa kelen kungo ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la farafinna kɔnɔ. An ka minisiri ɲɛma n yɛrɛ tɔma Abdoulaye Maïga a n'a ka jamakulu o bɛ irisi jamana kan an filɛ don minɛ ko bi ka sabu kɛ jamana minnu bɛ yen k'a fɔ ko kɔgɔji tɛ olu da la a bɛ taa jamana 32 bɔɲɔgɔnko la ninnu wela irisikaw fɛ yen ka taa masala jamana ninnu ka ɲɛta sɔrɔ olu bɛ se ka sabati cogo min na an ka minisiri ɲɛma a n'a nɔfɛ mɔgɔw olu bɛ kɛnɛ kan ye sera min sɔrɔla ka bɔ ja ni kumakanw na olu filɛ nin ni lajɛba bɛ a ta ko sabanan na a bɛ jamanaw de kun kan jamana minnu ni olu ma garisɛgɛ kɔgɔji la jamana minnu tɛ kɔgɔjida la olu de tɔgɔla ɲɔgɔn ye ba de don k'a fɔ ko jamana 32 olu de sen bɛ a la dunuya jamanaw ka keleya tɔnba n'o ye Nations Unies ye o ka hukumu kɔnɔna na k'a fɔ ko lajɛba in baaraw dayɛlɛli kɔni o kɛra kunungo tarata ni an ka jamana ministri ɲɛma général de division Abdoulaye Maïga sen yira a kɛnɛ kan ani a taamaɲɔgɔn dɔw k'a fɔ ko nin ye lajɛba min ye a bɛ ka sigida ko min kan o de ye ko bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna na jamana minnu tɛ kɔgɔjida la olu bɛ se ka taa ɲɛ cogoya min na ka sanga ni bunahadamadenya sigi tɔbɔtɔli ye sɔrɔ tɔbɔtɔli sigi taabolo ani sigida lakana taabolo ye ni olu ye fɛn nafamabaw ye duniya waleyaw kɔnɔna na an bɛ don min na i ko bi an ka minisiri ɲɛma kɔni sen yira nin kɛnɛ kan ni délégation ba ye minnu taara jamana jɔyɔrɔ fa a kɛnɛ kan Mali Burkina Faso ale ni Niger ko fɔ k'a fɔ ko jamana ninnu tiɲɛ don ka da u sigicogo kan ka tugu min ye kɔgɔjiko ye o ma sabati jamana ninnu kɔnɔna na ko olu ye waleyaw sɔrɔ waleya minnu ni a bɔra janfa walew la ka kɛ gɛlɛya siri
sigili sababu ye jamana saba ninnu na a ye o kumaw ɲɛfɔ min yɛrɛ nana ni jamana saba nin kɛli ye ka u bolo di ɲɔgɔn ma cogoya min na u bɛ se ka u ka ɲɛtaga siraw sɔrɔ u yɛrɛ ye. Minisiri ɲɛma da dora nin bɛɛ lajɛlen na jamana saba ninnu ka tɔnba confédération des pays du Sahel des états du Sahel yɛrɛ tɔgɔ la kɛrɛnkɛrɛnnen la o ɲɛmaaba ni o bɛ an ka jamanakuntigi général d'armée Asimi Goïta bolo k'a fɔ ko ni lajɛba in ye sababu ɲuman ye AES jamanaw ma ka se ka u ka gɛlɛyaw dantigɛ k'a ye u bɔra yɔrɔ min na u bɛ ka taa yɔrɔ min na ani bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔ dɛmɛ min bɛ se ka don jamana saba ninnu ma min b'a to u bɛ se ka taa ɲɛ. A y'i da don o dakuruɲɛ kumabaw la kɛrɛnkɛrɛnnen la minnu kɛrɛfɛ a ye Guinée ni Mauritanie fo kosɛbɛ ka tugu gɛlɛya waatiw la Mali ye minnu ye ka sababu kɛ gɛrɛntɛ wale ko jamana ninnu kɛra jamanaw ye minnu jɔra Mali kɔkɔrɔ kosɛbɛ hɛrɛ sɔrɔ sira caman fɛ. A ye i da don o kuma bakuruba ninnu de la k'a fɔ ko lajɛba in yɛrɛ a bɛna to senna tile 4 de kɔnɔna na. An cɛ ka kulomajɔ la nin bɛ dansi kɛ bi don kibaru la min labɛnna balimakɛ Abdulaye Kanta fɛ Kanta Media jasiraw kan. Ala ka dɔ kun wɛrɛ jira an na.